Manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfon bɛɛ lajɛlen ni ce. An b'an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, k'an ka konbow fo, ka ne ni kalanden ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo, ka kulu kɔlɔsibagaw ko bɛɛ lajɛlen fo, ka kantigiba fo dantɛ foli min na. N ye n bolo da an karamɔgɔ Jabate ka nin mɛnkan in kan. Komi n ye mɛnkan in lamɛn, n ɲɛ b'a la k'a fɔ kuma dɔw b'a kɔnɔ an bɛ se ka mun ladilan ɲɔgɔn bolo. Hakilina yira don. Ayiwa, karamɔgɔ Jabate yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko ni fili yera a ka kuma la, wala ko ni an ye latilentaya la k'an ka bɔ ko ka o latilen a bolo, o tuma k'an ka kɛ kɔnɔlanjɛlenya la. Ne b'a fɛ ka yɔrɔnin fila b'a ka kumaw kɔnɔ. N b'a fɛ ka dakurunya fila fɔ o kan, ni ne yɛrɛ fana ma don gasi la. O tuma n bɛ segin ka na. An karamɔgɔ Jabate, i ka kuma ɲɛna. Ne ye yɔrɔ fila de y'a la, yɔrɔ fila min ni o kan ka ladila. O yɔrɔ fila, o fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye, o ye i ye gasi kumaden min ɲɛfɔ. I ye a yira k'a fɔ ko gasi ye kasi de ye. Gasi tɛ kasi ye. Gasi ye gasi yɛrɛ de ye cɔ. Ko sababu kɛ kun min ye, o de ye gasi bɔra kumaden min na kasi tɛ. A bɔra kumaden min na gosili de don. Gasi, i b'a fɔ ko gasi wala gosi. A fila bɛɛ bɛ bɛn. I ko i b'o kalama an ka kan sariya la cogo min, kan kurudu la cogo min na. Ni kumaden min laban ye i ye, gwenfilama don, i b'a sɔrɔ gwenfɔlɔ sigira ta, gwenfɔlɔ sigira lan, n'an b'a fɔ ma ko voyelle, i b'a sɔrɔ yɛlɛma caman bɛ se ka don olu la ka sɔrɔ a ma yɛlɛma don kɔrɔ la kosɛbɛ. Dalu caman b'o la n tɛna minnu walawala yan. Ka d'a kan n'i y'a lajɛ n'i ko ko fani, i bɛ se k'a fɔ ko fini. N'i ko ko foni, i bɛ se k'a fɔ ko fini. I b'a ye k'a fɔ ko olu fɔcogo olu si lajɛlen tɛ yɛlɛma don kɔrɔw la. Nka an ka kan na, mankan dɔw bɛ yen nɔ, o mankan ninnu ye mankan kɔrɔmaw de ye. O mankan ninnu yɛlɛmani ma nɔgɔn kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min bɛ dɔ kalama kanko la, i b'a ye k'a fɔ ko o mankan ninnu yɛlɛmani bɛ kumaden bɔ a ba de la k'a gulon ba wɛrɛ la min tɛ a sun ye. Ni dun ye fɛn gerefe n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ, a bɛ se ka diya, mɛ n'a ma ɲɛ, a laban bɛ kɛ fiɲɛ ye gerefe ta ni gerefelen bɛɛ ban. O de kosɔn f'an k'an janto kosɛbɛ an ka kumadenw na. Nka nin gɛlɛya min filɛ nin, n b'a dɔn nin gɛlɛya in tɛ e yɛrɛ kelen ka kunna. Komi i ye kuma nin fɔ i yɛrɛ ka fɔlan de kɔnɔ yan nɔ, ani fana i tintira a ɲɛfɔli kan siɲɛ caman i ka kumaw kɔnɔ, k'a yira k'a fɔ ko gasi ye kasi de ye, ko dusukun kasi, ko ani o de ye fɛn sugu kelen ye. An karamɔgɔ, n bɛ dalu fɔlɔ min d'i ma ka yirila k'a fɔ ko dusukun kasi tɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ko gasi min n'an bɛ k'o fɔ nin ye, gasi ye kolagosi de ye, ka mɔgɔ ka kolagosi. Ni ne ye ka kolagosi, ya dɔ o tɛ diya i ye. O de ye n donnen ye i gosili la k'a sɔrɔ n m'an bolo kɛ k'i gosi, nka n y'i ka ko de la gosi. Kolagosi o de surunyalen ye gasi ye. Kolagosi, kolagasi, kolagasi, wala kolagosi, kolagasi, wala kolagosi. O de yɛlɛmanen ye k'a fɔ ko gasi. O tuma mɔgɔ man kan ka don mɔgɔ gasi la, i man kan ka mɔgɔ si ka kolagosi, i man kan ka mɔgɔ si ka kolagasi. O kɔrɔ i kana mɔgɔ si dɔgɔya, wala k'a ka ko majigin, wala k'a ka ko jɛbɛ cogoya si la, o tɛ bɛn. O de ye gasi ye. O ye a fan fɔlɔ ye. Wa n'i ye gasi o yɛrɛ lajɛ, kɔrɔ ta fanfɛla la, i b'a ye k'a fɔ ko gosili farilama, a farisogolama, ka mɔgɔ gosi farisogo la, wala a ka ko la gosi, a tɛmɛna sira fɛn fɛn fɛ, o tɛ fɛn ye min ka di mɔgɔ yɛrɛ ye. O la i bɛna ye k'a fɔ gosi fan o fan fɛn de don min kan ka matanga n'a man ɲi. N'an y'o bila o yɔrɔ la ka segin ka na, n bɛ nin bila ka na jɛ. N'an ye o bila o yɔrɔ la ka segin ka na,
k'a fɔ ko an bɛ kasi ta k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ kasi fan bɛɛ lajɛlen fana ye fɛn ye min man ɲi. An karamɔgɔ i b'a ye k'a fɔ ko kasi fan bɛɛ lajɛlen tɛ kojugu ye, ka d'a kan kasi bɛ a tɔgɔ di lasɔmi minnu bolo n'o ye sentiment ye, o ɲumanw b'a la o jugumanw b'a la. Kasikɛla caman bɛ yen nɔ n'u nisɔndiyara kojugu u bɛ kasi, n'u nisɔngoyara kojugu u bɛ kasi. O tuma ni dimi bɛ mɔgɔ kan i bɛ kasi cogo min na, nisɔngoya bɛ se k'i bila kasi la cogo min na, nisɔndiya kojugu fana bɛ mɔgɔ bila kasi la ten tɔ. O la i bɛna ye k'a fɔ ni nisɔndiya ka kasi de don, mɔgɔ si t'a fɔ ko k'o matanga. O la o kasi o tɛ se ka matanga, o la o tɛ se ka bila gasi nɔ la cogo si la, ka d'a kan gasi fan bɛɛ lajɛlen ye matangata ye, kasi dun fan bɛɛ lajɛlen tɛ matangata ye. N'i bɛ o yɔrɔ in faamu, i bɛna ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kumaden nin a sun tɛ kasi ye, a sun ye gasi de ye. N b'o fana jɔ yan yɔrɔ la ka segin ka na mankanlɔndɔya yɛrɛ sira fɛ ka na fɛn wɛrɛ f'i ye. An karamɔgɔ mankanlɔndɔya sira fɛ fana, mankanlɔndɔya i y'a dɔn n'i yɛrɛ ye kanw ta k'a lajɛ ani kanlɔndɔya de ye linguistique ye, i bɛna ye k'a fɔ ko kanko ɲɛɲinini kɔnɔla la fɛnba damadɔw bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ bolomakadaw de ye, mɔgɔw bɛ min ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ. Bon mɔgɔ dun ka dɔnni bɛɛ lajɛlen min bɛɛ bɛ mɔgɔ bolo, mɔgɔ ye fɛn min ɲɛɲini ka ɲɛ sɔrɔ a la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, o de kɛra kanko ye. Ka d'a kan kabi fitinin i bɛ dege kan fɔli de la, bɛɛ lajɛlen bɛ dege kan fɔli la. O tuma i bɛ bonya fana ka sɔrɔ i ma ban kan bɛɛ dɔn, mɔgɔ si tɛ yen min ye kan kelen bɛɛ dɔn, o mɔgɔ tɛ yen. O la i b'a ye k'a fɔ an ye fɛn min ba bi an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka dɔnni bondaw la, o dɔ de ye kan ye. Nka o sira fɛ kan yɛrɛ fana ɲɛɲinini kan lɔndɔyalaw bolo n'o ye linguistique mɔgɔw ye, u ye kan bolo ci ka kɛ bolonba damadɔ de ye, f'i ka olu bɛɛ de ba bi walasa i ka se ka kanko tagabolo faamu. O kan lɔndɔya bolonba 6 fɔlɔ n bɛna olu f'i ɲɛnɛ. Mankan lɔndɔya n'o ye phonétique ye, f'a ka sɔrɔ i bɛ mankanw dɔn ka mankanw bɔ ɲɔgɔn ma. O kɔfɛ filanan ye min ye o ye mɛnkan lɔndɔya o ye phonologie ye, f'i ka se ka mɛnkanw bɔ dɔn ɲɔgɔn na pepepewu. Mankan kɔrɔ tɛ olu la, olu ye mankan gansan ye ten, nka mɛnkanw olu ye kɔrɔmaw ye. Mɛnkan hali n'i ye koloden kelen falen, kuma fila ka k'i bolo, i ka koloden kelen pe falen u fila ni ɲɔgɔn cɛ a b'u kɔrɔ bɔ ɲɔgɔn ma, o de ye mɛnkanw ye. O tuma mɛnkan lɔndɔya fana f'i k'o ba bi. O kɔfɛ banyi lɔndɔya n'o ye syntaxe ye, f'i ka se k'o ba bi. Kumadenw bɛ tugu ɲɔgɔn na cogo di, i ka se k'o ba bi. O kɔfɛ jurumu lɔndɔya n'o ye morphologie ye, kumaden siricogo ɲɔgɔn na ani a kɔrɔw siricogo ka u siricogo la, o ye morphologie ye, i kan ka o fana ba bi. O kɔfɛ i ka kan ka kɔrɔ lɔndɔya, i ka kan ka o fana ba bi n'o ye sémantique ye. N'i y'a jateminɛ o la sisan i bɛna ye k'a fɔ bolonba 5 ni n'i y'olu ma dan sisan i ka kan ka olu de ba bi n'o ye mankan lɔndɔya, mɛnkan lɔndɔya, banyi lɔndɔya, jurumu lɔndɔya ani kɔrɔ lɔndɔya. Ni mɔgɔ min sera k'o ba bi o de bɛ se ka kumadenw sun dɔn nin ye nin ye nin tɛ nin ye. N'o tɛ n'i ye fɛn fɛn fɔ o kɔfɛ k'a sɔrɔ i ma olu ba bi, tuma caman na a bɛ se ka kɛ e ka kumaw bɛ se ka ye fili kɔnɔ, ka d'a kan fan dɔw bɛ yen nɔ minnu taara k'i dan. Nka o yɛrɛ fana kɔfɛ fɛn wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛna fara o kan, nin ye dɔnko bolon de ye dɛ, ka d'a kan nin ye science linguistique, c'est-à-dire kan yɛrɛ fana lɔnko karanni, o de ye nin ye, n'o ye étude scientifique des langues. Nka o kɔfɛ bolonba 5 wɛrɛ fana bɛ yen, i kan ka minnu fana dɔn ka fara ni bolon 5 bajulakan nin kan. O bolon 5 bajulakan in n'an y'olu ma dan sisan, 5 min bɛ fara o kan n bɛn'o fana ma da i ye. Nirɔkan lɔndɔya n'o ye psycholinguistique, i kan k'o dɔn. N'i bɔra o la i kan ka jɛyakan lɔndɔya n'o ye sociolinguistique, jɛyakan lɔndɔya i kan k'o fana dɔn. O kɔfɛ i kan ka furekan lɔndɔya n'o ye forensique linguistique, i kan k'o fana dɔn, n'o ye furekan ye, furew ka kan, i kan k'o fana dɔn kan lɔndɔya kɔnɔ. O kɔfɛ i kan ka dɔ fɔ kan lɔndɔya fana dɔn n'o ye
linguistique historical linguistique i kan ko fana dɔn o kɔfɛ i ka kan ka teleba kan lɔndɔya fana dɔn n'o ye a tɔgɔ di teleba kan lɔndɔya n'a bɛ fɔ o ma ko a tɔgɔ di an bɛɛ bɛ teleba dɔn sa o ye la linguistique informatique voilà bon sisan nin fɛn minnu bɛɛ filɛ nin ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nɔ bila kan na ka nɔ bila kɔrɔ la ka nɔ bila sogolo cogo la ka nɔ bila mankan na ka bɛn ko dɔw ma nka tuma caman i bɛ min ye an ka kan ɲɛfɔlaw la n bɛ nin bila ka na an karamɔgɔ kan ye forobafɛn ye bɛɛ lajɛlen de jɛ don nka tuma caman bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ kan ɲɛfɔbaga ye k'a sɔrɔ u tɛ kan yɛrɛ fɛnɛ minnu kan ka ɲɛdɔn k'a ba bi u tɛ fɛn dɔn olu la nka bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ ye min ye a yɛrɛ ye o ye a da ye o ye gɛlɛya ye n'o tɛ ni kuma kɔnɔla la sisan n'i y'a fɔ i komi dɔw b'a fɔ cogo min na wala n y'a mɛn cogo min na wala a bɛ nin cogoya la nin ye ne hakilina ye y'a dɔn n'o kɛra sisan kuma caman mɔgɔ tɛ mɔgɔ sɔsɔ a hakilina la ka d'a kan mɔgɔw hakilina bɛ bɔ ɲɔgɔn ma e bɛ fɛn dɔ wɛrɛ b'o dɔn nka n'a nana don fɛn ɲɛfɔli yɛrɛ la ka a tigitigiya fɔ o tɛmɛnen don hakilina fɔ kan ka d'a kan fɛn tigitigiya tɛ e hakilina ye a tɛ ne hakilina ye o la fɛn tigitigiya kan ka kɛ fɛn de ye min ye a tiɲɛma ye k'a bɔ bɛɛ lajɛlen ka kolafasa kɔnɔ k'a bɔ bɛɛ lajɛlen ka a tɔgɔ di lajanyata lajangoli kɔnɔ i bɛ mun ye an ka kankalanaw la kuma caman n kan tɛ e ma nka foroba bolo ma o de ye k'a fɔ tuma caman i b'a ye k'a fɔ kan fɔbaga caman de bɛ yen minnu b'a fɛ ka kan bɛɛ lajɛlen de mɔrɔndɔ k'a yɛlɛma ka taa bɛɛ lajɛlen baju kɛ kan bulon kelen ye wala ka kumaden bɛɛ lajɛlen mɔrɔndɔ ka taa n'a ye o baju kelen o ka fɔcogo fanfɛla la hali ni min fɔcogo tɛ o baju in kɔnɔ o kanbolo in kɔnɔ u b'o tɔnɔ min cogo dɔ la ka fɔcogo ɲini o la min ni o kanbolo in fɔcogo bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na wala o kanbolo in ka fɔcogo bɛ se ka kɛ kumadenw sun ye cogo min na k'a sɔrɔ kanko t'o cogoya la o tuma an k'an janto n'an bɛ kumadenw sun fɔ k'u cogoya fɔ an k'an janto ka d'a kan n'an y'an farati an kumacogo bɛ se k'a to mɔgɔ minnu bɛ tiɲɛ ni pakisaya ɲini kow la olu bɛ jɔ an hakili la an'u b'an ye fan dɔ lafasabagaw ye ani kanbolo lafasabagaw ye ani mirindi fankelen lafasabagaw ye ani jamana lafasabagaw ye u b'o ko minnu ye o ye gɛlɛya belebele de ye an ka mirindi bolo fara ɲɔgɔnkan yɛrɛ laɲini kɔnɔ o ye gɛlɛya de fana ye an ka farafinya lajangoli kɔnɔ o ye gɛlɛya de fana ye ka d'a kan ni an ka fara ɲɔgɔnya baju kɛra tilennenya ye ka a baju kɛ tiɲɛ ye o bɛ se ka si sɔrɔ nka n'a baju kɛra an ka ko dɔ la fasa ye tɔw bɛɛ lajɛlen kan an dun bɛ k'a ɲini de k'an ka bɔ wali wɛrɛ mara kɔnɔ k'an ka bɔ wali wɛrɛ bolobiri ɲɛla kɔnɔ o tuma o bɛ kɛ gɛlɛya ye o bɛ mɔgɔ caman sen bɔ ka mɔgɔ caman mabɔ an ka fɔtaw la o de kosɔn kɔnɔlanjɛlenya yɛrɛ dafalen na n bɔra n ko n bɛ nin yɔrɔnin ɲɛf'i ɲɛna i k'a faamu k'a fɔ n m'a dabɔ k'a fɔ ko n b'a dɔn ka tɛmɛ i kan nka n y'a dabɔ dɔrɔn walasa n'i bɛ kumaden minnu sugu fɔ a ɲɛɲini kosɛbɛ kosɛbɛ o ye kelen a filanan i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i k'a fɔ k'a fɔ ne hakilina de ye nin ye nin ko la ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ dɔ a la min t'o ye o tigi fana k'an dɛmɛ o ɲɛfɔcogo la o la i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min fana bɛ bɔ ka ɲɛfɔcogo kɛ nka e y'a ɲɛfɔ cogo min na a kɛra i n'a fɔ e y'a kɛ de i n'a fɔ i tigɛlen don a kan k'a fɔ ko nin de ye nin ye k'a sɔrɔ o t'o ye fiyewu fiyewu bɔn walasa k'a yɛrɛ tɔ yir'i la k'a fɔ k'o t'o ye fana fiyewu fiyewu mankan lɔndɔya kɔnɔla la an ka kan kɔnɔ mɛnkan lɔndɔya fana kɔnɔla la a fila bɛɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kan kɔnɔ kumaden o kumaden n'a bɛ daminɛ ni ka ye o ka tɛ yɛlɛma ka kɛ ga ye abada kumaden mun bɛ daminɛ ni ga ye o ga ninnu fana olu bɛ gaya de la tuma bɛɛ o tuma n'i ye kumaden daminɛ ye sisan k'a fɔ ko nkalon da la fiyewu k'a ko nkalon k'o ma bɔ ko kalon a ma bɔ kalon na o ye nkalon de ye n'i ye min ye ko gasi da la fiyewu k'a fɔ ko ma bɔ kasi la o bɔra gasi o ye gasi de a yɛrɛ ka surun ka kɛ min ye kosɛbɛ o de ye maninkaw b'a fɔ min ma ko gwa ni bamananw b'a fɔ a ma ko gwa ka d'a kan o gwa ye min filɛ o ye an bɛ se ka wa b'o la k'a tɔ to ga ma o de ka ca kuma caman yɛrɛ i b'a mɛn ko gabugu k'a sɔrɔ gwabugu de don maninka dun b'a fɔ ko gwabugu i b'a ye k'a fɔ ba de bɛ maninkaw ta g ba g b
o de mangaw ta mais GW o de bamananw ta nga flana in be se ka labi ka toto folo ma iko folo in be se ka labi ka toto flana ma iko an be se ka o kumaden wɛrɛw fana caman di cogo min na nga ko in yɛrɛ ye min ye dɔrɔn menga londo ya kono kumaden minnu bɛ daminɛ gama olu baju tɛ k'a ye an ka kan kɔrɔ minnu bɛ daminɛ kala ni olu yɛrɛ hali n'u y'u yɛrɛ sɔrɔ kumaden dɔ cɛmancɛ la u bɛ to u ka kaya la k'a sɔrɔ sariya dɔ b'an ka kan kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ ko k'a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ ga ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ sigidalan fila ni ɲɔgɔn cɛ kumaden kelen kɔnɔla la nka o min fana filɛ ye n'a y'a sɔrɔ o tɛ kumaden sogololen ye dɛ ni kumaden sogololen don k'a fɔ ko fan filanan in daminɛ ye ka de a tɛ yɛlɛma abadan ka kɛ ga ye o ye an ka kan sariya dɔ de fana ye mɛnkan lɔndɔya la ani mankan lɔndɔya la o tuma ka nin kuma ninnu f'i ɲɛna dɔrɔn i k'i janto kumadenw sun fɔtɔla ka d'a kan mɔgɔw bɛ min ye dɔrɔn o de ye k'a fɔ laɲini dɔ de bɛ yen ka an ka kan ninnu kumaden bɛɛ sun sama ka taa n'a ye kan bolo dɔ fan fɛ k'a sɔrɔ o tɛ sababa ye kan ninnu bɛɛ lajɛlen ka kan a bɛɛ lajɛlen ye kan sun ye dɔ man fisa ni dɔ ye o tuma n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de f'i ɲɛna n bɛ segin ka na ayiwa a ɲɔgɔnna wɛrɛ fana bɛ yen nɔ o tɛ e ka fɔlen ye sisan nka ka mɔgɔw hakili jigin a la i b'a mɛn dɔw da k'a fɔ ko nkalon u b'a fɔ ko nkalon yɛrɛ k'o kɔrɔ de ko karon ni nkalon o tɛ kelen ye nkalon o kumaden bɔra min na o ye nkalon de ye ka fɛn nkalon ka bɔ yen fɛn min ye tiɲɛ tana ye ko k'a nkalon ka bɔ yen o de nkalon o kɛra nkalon ye o tuma o nkalon i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min ko ga ni W mana ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ gwa ye o gwa ye W bɛ se ka bɔ a la ou bien ga bɛ se ka bɔ a la i ko o ɲɔgɔnnaw bɛ an bolo cogo min n'i ko ko wolo ye golo ga ni W de don o tuma dɔw bɛ ga bɔ a la olu b'a fɔ ko wolo olu bɛ wa dɔrɔn fɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ wa bɔ a la k'a tɔ to ga ye u b'a fɔ ko golo o tuma o fɔcogo fila bɛɛ bɛ bɛn o la sisan k'a fɔ ko nkalon kɔrɔ de ko ka fɛn nkalon ka bɔ yen fɛn min ye cɛ tana ye ko k'o nkalon ka bɔ yen nka i b'a ye kuma a tɔgɔ di karamɔgɔ dɔw bɛ taa fɔ ko nkalon k'o bɔra karon de la karon dun ye fɛn min mana kɔgɔ kojugu fo ka taa a tɛmɛ dunni ja kan o de y'a karonnen ye ko gan bɛ karon cogo min na o tuma n'i y'a k'o ye dɔrɔn o kɔrɔ de k'a fɔ ko fɛn ɲuman de tun don fo ka n'a dana tɛmɛ k'a sɔrɔ dun nkalon yɛrɛ dun a daminɛ n'a laban si tɛ fɛn ɲuman ye o la a tɛ se ka kɛ karon ye cogo si la nkalon de don nka a kuma sugu ninnu ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen i n'a fɔ sisan ni anw fan fɛ mali la yen dɔw tɔgɔ ye ko zankɛ n'i ko k'i b'o zankɛ fɔ maninkakan kumaden si tɛ yen min bɛ daminɛ ni za ye o tuma u bɛ se k'o yɛlɛma ten k'a fɔ ko o ye sankɛ de ye n'i ye sankɛ kɛ ka zankɛ ye dɔrɔn i ye gɛlɛya don kan bolo la wala k'a fɔ segu ma ko sewu tɛ se ka kɛ segu ye cogo si la min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen sera u fɔcogo la ka se u sɛbɛcogow la kaban min ye an k'o to o cogoya la an k'o fɔ o cogoya la an ka kan ninnu bɛɛ lajɛlen lakɛɲɛ an kana dɔ sun yɛlɛma ka taa kɛ dɔ wɛrɛ ye wala ka dɔ bila bajuya la ka tɔw kɛ o bolonbolo ye a tɛ ɲɛ cogo si la o tuma an b'a fɛ k'o yɔrɔ de f'i ɲɛna ka bɛn kasi ta fanfɛla ma n'a y'a sɔrɔ kuma nin kɔni ni n y'a dabɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko kɔnɔlanjɛleya n y'a dabɔ o de kama ni a sera ka faamu o cogoya la a fɔra a banna n'a ma faamu o cogoya la o tuma ni gasi yera la i bɛ hakɛ to n m'a dabɔ gasi kama ayiwa o kɔfɛ i ka kuma dɔ fana bɛ yen nɔ o tɛ a tɔgɔ di kasi kumaden ye nka o ye wasaden kumaden de ye gɛlɛya bɛ i ka ɲɛfɔli o fana la gɛlɛya min bɛ i ka o ɲɛfɔli la an karamɔgɔ o de ye k'a fɔ kumaden ko n y'a ɲɛfɔ i ye cogo min na sanfɛ sisan k'a fɔ ko kan lɔndɔya bolon caman de bɛ yen minnu kan ka ɲɛdɔn mɔgɔ fɛ walasa i ka se ka kumadenw sun yɛrɛ fɔ wala k'u cogoya yɛrɛ fɔ ni o bɛɛ lajɛlen dɔnniya ma sabati o tuma n'i y'i farati ka kuma i bɛ mɔgɔw la ɲugu nko kalannaw la wala k'u la ɲugu nko ka kuma fɔcogow la k'a sɔrɔ a ma dabɔ o kama o ye min ye sisan i y'a yira k'a fɔ ko a tɔgɔ di députéw Conseil national de transition CNT ko a fɔra olu ma ko olu tɛ députéw ye a dun fɔra u ma ko u tɛ député ye ka d'a kan
o be don min kɔnɔ o de ye jɛya kan lɔndɔya de n'o ye sociologie linguistique la sociolinguistique mɔgɔw bɛnna fɛn dɔw de kɛcogo dɔw kan ka tɔgɔ dɔw da o la n'a bɔra o kɛcogow kɔnɔ dɔrɔn a tɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ ye o ye min ye sisan n'i y'a mɛn ko wasaden o kɔrɔ i ye mɔgɔ min bila yen nɔ ko n'o ye min fɔ i tɔgɔ la k'o b'i wasa o tuma jama de bɛ jɛ ka mɔgɔ dɔ ta o kɛcogoya la k'a fɔ ko nin tigilamɔgɔ ninnu bɛ taa anw jamakulu wasa kumakɛyɔrɔ la kuma bon kɔnɔ n'o ye parlement ye o tuma ni jama ma jɛ ka mɔgɔ min ta k'a fɔ ko o ka taa anw wasa yen nɔ n'o taara kuma yen nɔ wala a kumana a yɛrɛ tɔgɔ la nka a kɔni an kɔni m'a ta k'a ka taa kuma an tɔgɔ la k'a b'an wasa a bɛ se ka kuma a yɛrɛ tɔgɔ la a ka kuma bɛ se k'an wasa cogoya dɔ la i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ a t'an wasa nka an kɔni m'a bila yen ko an ka wasaden don k'a ka taa an wasa yen nɔ i y'a faamu o de la a kumaden in nafa ka bon kosɛbɛ bɛrɛbɛrɛli yɛrɛ kɔnɔla la f'i k'a faamu k'a fɔ ko kumaden si talen tɛ bɛrɛbɛrɛli kɔnɔla la kunfɛ o la juge minnu cour suprême juge y'a fɔli min kɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka f'u ma ko wasadenw n'o ye députéw ye o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɛnɛkanta de sɔsɔ cogo foyi t'o la ka d'a kan u ma ta k'u ka taa jama wasa yen nɔ mɔgɔ dɔ de y'u ta u bɛ ka taa baara dɔ kɛ yen nɔ o tuma o baara in a bɛ se ka suma wasaden baara ma nka olu yɛrɛ tɔgɔ tɛ ko wasaden i bɛna ye o de la sisan k'a fɔ wasaden n'o ye a tɔgɔ de député ye député tacogo u ma ta o tacogo la député ka mandat o mandat sugu t'u bolo ka d'a kan daminɛ waati b'o la ban waati b'o la o ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnlen don ka bɛn sariya sen dɔ de ma ninnu ta tɛ o sariya sen kɔnɔla la ninnu ta tɛ u tacogo t'u tacogo ye u ka mandat tɛ o mandat sugu ye o tuma i bɛna ye k'a fɔ k'u tɛ don o wasaden ya ka dan kɔnɔ nka u kɔni ye min ye député komi nin waati kolatɛmɛ fanga waati nin kɔnɔla la mako bɛ député baara dɔw la ninnu bɛ se ka o dɔw kɛ nka n'u y'o kɛ sisan u b'o kɛ k'a sɔrɔ u ye mun ye u ye kɔrɔsigiw de ye n'o ye conseil ye o tuma u ye conseil ya baara de ko ye o de la a bɛ fɔ ko CNT conseil national de transition ko conseil de don n'o ye kɔrɔsigi ye i y'a faamu kolatɛmɛ kɔrɔsigi faso kolatigɛ kɔrɔsigiw o tuma ninnu ye kɔrɔsigiw de ye walasa ka gouvernement dɛmɛ ani président kunnasigi ani kantigi k'u dɛmɛ u ka baara la nka wasadenw tɛ o de la sariya y'a fɔ cogo min na hali sini a fɔcogo bɛɛ lajɛlen na u b'a f'i ɲɛna ko CNT de don mɔgɔ si t'a f'i ye ko députéw de don o tuma o y'o kɛcogo de ye nka n'i y'a fila ɲagami ɲɔgɔn na dɔrɔn k'a k'i n'a fɔ e bɛ ka tiɲɛ di minnu y'a fɔ ko k'a fɔ ko député k'i bɛ ka tiɲɛ di olu de ma i bɛ ka sariya de sɔsɔ o ye wa i bɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko n ko dɛsɛlen don ko n ko kalannaw tɛ bɛrɛbɛrɛli cogoyaw faamu o dun o tɛ bonya ye n ko mɔgɔw ma o tɛ n ko sankɔrɔta o kosɔn o kuma in i b'i janto o la kosɛbɛ i kana o ɲɔgɔnna fɔ bilen ani ka d'a kan fana i y'a fɔ cogo min fana la a b'i n'a fɔ juge de cour suprême juge ninnu a b'i n'a fɔ a kɛra olu ma dɔgɔyama de a fɔcogo la i y'a faamu mɔgɔ minnu bilalen don jamana sariya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna olu k'a fɔ fɛn dɔ ma k'a fɔ ko o man ɲi bɔn anw ko mɔgɔw ka taa fɔ ko olu ye min fɔ ye k'o ye fili ye k'a sɔrɔ don a ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen t'an na an y'olu kɛ ɲugutɔfɛnw de ye o dun o man kan cogo si la o kuma i b'i janto o kuma in fɔcogo la député ninnu dɔrɔn tɛ dɛ hali jamana kantigi min bɛ yen sisan n'o ye président ye président ye a tɛ fɔ a ma abadan ko kanbɛn kantigi président de la république i ma journaliste wo faama hali faamaw yɛrɛ u t'a f'u yɛrɛ ma abadan i tɛ mɔgɔ si ye k'a fɔ Asimi ma ko président de la république bɛɛ b'a fɔ de ko président de la transition ko kolatɛmɛ kantigi wala dɔ tɛmɛli kantigi n'o ye président de la transition o tuma dɔ tɛmɛli kantigi de don nka président de la transition tɛ président de la république tɛ ka d'a kan président de la république sigicogo de b'o la mandat de b'o la ko o ka kow kan ka tɛmɛ cogo min na o sariya sen de bɛ yen o tuma ale ta nin tɛ bɛn o ma o kosɔn a tɛ fɔ ale ma ko kanbɛn kantigi président de la république a bɛ fɔ a ma de ko président de la transition wala chef de l'état ka fɔ ɲɛmɔgɔ wala président de la transition kolatɛmɛ kantigi o tuma olu de y'o fɔcogo ye o dɔnniya y'a dama dɔnniya de ye min ni kanko dɔrɔn tɛ kelen ye o tuma hali bi n'an bɛ kuma dɔrɔn an k'an janto cogo bɛɛ lajɛlen na an kana to ɲugun ka kɛ kan na wala ɲugun ka kɛ kan kalanbagaw la wala kan dɔnnibagaw la ka sababu kɛ an ka ko ɲɛfɔcogo dɔw ye o tuma n ye nin fɛn fila de ta kɔnɔlajɛlenya ladili yɛrɛ la n ko n b'olu f'i ɲɛna i k'i janto a la ka d'a kan
an kelen bɛ kuma cogo a bɛ kɔlɔlɔ de se an jama faralen ɲɔgɔn kan ma o tuma o la n ko n bɛ bɔ ka nin yɔrɔnin ninnu fɔ n'a ma kɛ gasi ye i ma o bɛ diya n ye ni gasi yɛrɛ b'a la n bolo fila bɛ n kɔ i bɛ hakɛ to i janbaga tɛ ani ce manden dɔ fɔ sinfɛnw bɛɛ lajɛlen hali bi kuma la dɔn komi ne bɛ kɔbagaya la lamɛnni na n y'a ye an karamɔgɔ mamadi kaba n'o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye a bɔra ka laseli kalankɛw kɛ an ye laseli ninnu lamɛn kuma kɛnɛman caman de bɛ a ka kuma ninnu kɔnɔ minnu bɛ an nafa kosɛbɛ a ka d'an ye fana ale ka to ka bɔ ka nin kunnafoni jɔnjɔn ninnu di an ma a ka kuma ninnu ka bɔ dɔrɔn k'u sankɔrɔta k'a fɔ ko tiɲɛ lakikaw don siga tɛ min na k'a fɔ anw yɛrɛ ka mirindi bɔyɔrɔ ani an bɔ kuma ani an nacogoya a kunnafoni bɛɛ lajɛlen ma dɔn dɔw ɲɛfɔlen don ko kafa dɔw kɔnɔ dɔw ɲɛfɔlen don kafa wɛrɛw kɔnɔ Sɛkanta Jɛpu ye ɲɛfɔli mun k'a la ani karamɔgɔ Solomana taw bɔlen don ɲɔgɔn ma dɔɔni nka a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnnan don min ma o ye k'a fɔ an bɛnbaw bɔra kɔrɔnfɛla de la ye ka na siw sɔrɔ cogo ɲɛfɔcogo caman fana bɛ se ka sɔrɔ a la i n'a fɔ karamɔgɔ ani ne bɛnkɛ kaba y'a fɔ cogo min na sisan nka o bɛɛ y'a dama ko kuma wɛrɛ ye n ko n bɛ bɔ ka a bolo kɔrɔta ani fana ka jajuru kelen bila yan k'a yira k'a fɔ ko an b'a fɔla jamana min ma sisan ko Britanba n'o ye Grande Bretagne ye olu ka empereur fɔlɔ n'o y'u ka salatigiyala fɔlɔ ye empereur fɔlɔ min ni gɛrɛkiw ye u bila u fɛ yen o tun ye farafin de ye farafin de fɔlɔ ye empereuriya kɛ Grande Bretagne n bɛna jajuru bila yan sisan ni mɔgɔ mun sera k'a lajɛ o tuma o tigi b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n ka jajuru bila fana n'a a tɛ bɛn o tuma a bɛ hakɛ to n ye k'a jɔsi ka bɔ yen nɔ n kɔni ta dabɔ kun ye dɔrɔn ka kuma nin bolokɔrɔta ni an k'a ye k'a fɔ farafinw de ye ko caman na fɔlɔ diɲɛ fan caman fɛ tubabuw yɛrɛ bɛ ka bɔ sisan k'a kuma ɲɛfɔ an farafinw tɛ dɛ tubabuw yɛrɛ de bɛ ka kow ɲɛɲini sisan ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ olu ka mɔgɔ kalannen fɔlɔ olu ka kodɔnna fɔlɔ u k'a bɛɛ lajɛlen tun ye farafin ye wala u bɔra farafinna o tuma o de tun don k'a fɔ n bɛnkɛ ɲɛna ko a jayite kaba aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ni jɔ